Ame talata juin la jouer kalo kile tan fila samba fila ni mugan fila malati fila jama bele jeni funudo ama fa bismillah an 30 minutes info jam kankono billa sem ba mbol ka do mo te do re ayira ka fo kunugo jouer kalo kile tan kini samba fila ni mugan fila ko okon jatelimbe journée mondiale de la population fait direction nationale de la population ma ya yela ka fo ko mali ko ni population nombre beta million ma mugan fila ko ni bonyangola o konna la o ko ni recensement ya ko ni tunye depuis 2021 mois de décembre ko konna ko ni jatoye ngaw ya ka fo ko pour que ka population effective yela ko ni donga temen bela jelinka ko recensement kan adam le 15 juillet 2022 ko de kon bela na to abena do mali ko ni population effective ko ni nombre ma e konna la population kon be ka tia ka ta fe chogum na ko secteur de développement secteur de travail nous fana développer l'inte ka se niveau berema ko kon fana ba to ameke problème démographique kon la ko nga ko ni recensement kon sira kana ke ka nombre fixe kon don ko ba to ke bara kon ni mesoro akola bara kan nga ke ka développer mi ma to population bela jilin kon ni walma aklante kon mi bara soro chogumina o kon fana be kéré o kon la ko nga jate labam kon bulu mi kon ni 2021 mois de décembre kon jate mali population kon metama million muga anifla bunyangola la sem kuma mbolo ka dama bi oyini ama fo okambe anyokontuma